Samedi Zulhijja tile 10 o bɛnna lahiya faga seli ma faso Mali kɔnɔna la. Dɔw ko a ma ko seliba. Ni ye don ye don min ni silamɛw ka ɲi ka u yɛrɛma surunya daliba ma la i n'a fɔ Ala teri Seyidina Ibrahima a n'a denkɛ Ismail ka fara a furumuso Anba Ajar kan olu ye a kɛ cogoya min na. Ni a don sera silamɛw bɛ bɔ diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ pour ka se ka u yɛrɛma surunya daliba ma la. Ala welew olu bi kɛ Allahu Akbar fɔw, La ilaha illallahu fɔliw o ni a ɲɔgɔnna caman. Révolution Hikmaldin Islamiya dajuru samaba silamɛya futinɛ yele Ala ka kabako a ka diinɛ kɔnɔna la. Seyidina Sheikh Umar Seyidu Kulibali Faruku Ayatullahi fi diini a n'a ka jamakulu ma to kɔ. Wele tun bilalen don maaw ma Misiriba kɔnɔ, Bako Jikɔrɔni, Rema kɔnɔ, Mangoruntu ale camancɛ la. Wa silamɛw u ye Faruku n'a ka jamakulu ka wele jaabi cɛw, musow, denmisɛnw ani maabakɔrɔw pour ka se ka na ni seliba in kutuba sanuma ɲɛnɛmaya Mamadul Mustafa fɔlɔmaw ani labanmaw kuntigi Mahamadu Kodo ale tiɲɛ ta b'a bolo. Nɛgɛ kaɲa 7 waatiw 7h jamaw kɔni ye nali daminɛ Misiriba kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen labɛnnen. 8h ale waatiw bi se waati min na nɛgɛ kaɲa 8 Faruku n'a ka délégation a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka fara a ka délégation bɛɛ lajɛlen kan u ye maaw sɔrɔ Misiriba o kɔnɔna la. A y'a sɛnsɛn ka taa jɔ silamɛw ɲɛfɛ pour ka se ka jogo 2 ka o seli ni Ala subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ye. Seli baara ninnu tɛmɛnen kɔfɛ boyi waati min na bɛɛ tun sigilen don Faruku bɛna mun fɔ bi, maaw mako bɛ min na yali a bɛna o fɔ wa? Faruku a nara wa maaw tun sigilen don ni min ye a ye o lase silamɛw ma. A labɛnnen nisɔndiyalen farifonni min ni a ka bere fana o bi a bolo minbar o sanfɛ. Yan de Mamadu Mustafa ale jɔyɔrɔ ye wa cɛ o cɛ ni i jɔra nin yɔrɔ in na a bi wajibiya i ka Mamadu Mustafa ka tiɲɛ ɲɔgɔnna i ka o lase. Wa waati daminɛ a ye o lase silamɛw ma. وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر ولله الحمد الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله ليس لنا رب سواه. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي نبع من بني أصابه المياه الذي نبع من بين أصابه المياه. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد الصناد العظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا.
أيها الناس، إن يومكم هذا يوم عظيم. أيها الناس، إنكم في يوم حرمته متضاعفة وبركته مترادفة، يوم الحج الأكبر وشعائر الدين الأزهر، تحيون فيه سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام بما تورثونه من الدماء في هذا اليوم العظيم، فإنه يوم الذي ابتلاه الله فيه بذبح إسماعيل وولده وثمرة فؤاده وقبضه، حيث أمره بذبحه في المنام أمرا وحيا لا أدخس الأحلام، فامتثل أمر ربه تائيا وخرج بابنه حيث أمر مسرعا، فإن ذلك تعرض له الشيطان وكان يا خليل الرحمن من أجل أدخس الأحلام تذبح ثمرة فؤادي، فعرفه القليل، ثم أتى أمه هاجر قائلا إن إبراهيم يريد أن يذبح ولدك إسماعيل من أجل المنام أراه، فقالت إن كان أمر بذلك فعليه أن يطيع مولاه. ثم أتى إسماعيل فقال إن أباك يريد ذبحك وأنا أريد نصحك. فقال إسماعيل إن كان الله بذلك قد أمر فهل لي قدرة على منع القدر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. ودوانيالف كاتنوكا بركدا على من سونا كبي سومادا بيتيرا أنا نوي سليبا سوماداي على من ينسان يرانا أنيا نينا على في أكاكا هنا وكما أناك يافا أناك بركة أناك كربا كما صلى الله عليه وسلم سوارن يومنا يا ربي على ما جرانا بنا على كاجرانا نسوي مينغا بونني بي كاجرانا نكورتو يمين بني كاجرانا نوسوي مينغا بونني جرم من بانغلي على يا ربي أنا بوني سيجي بينا فيو فوالا كابي يا فاني min bani alaka jonche angana boya fwala ko takabwanga ni jugo de yirangene ngile la min tabi alama ya rabbi alama sanera kabola alama bekara allah safoy alako kanya ala ya bonya kama sallallahu rasuli madu ala de kabu shofe ni mirila ka fo joro benina bonya benina yetugo benina korota benina fanga benina allahu akbar ala de kabu sabu foi bekeni ala inte foi tikeni ala inde wa foi tinakeni ala inde febe bi boli ale kaseba ya tikede kono ni yemi ngele ale nodu ni ya yemi meke ale de maso ni ya yemi no yara ale de do ni ya yemi ngele yara ale de do febe bi bo ale de la wa febe bi siga ale de la allahu akbar mana ala de kabu madoni e kuma bay so madaina beba fo me abi bodda barawla afamuti kuma ta ngani ya nyuma ka soro kuma ta baraka ke allahu akbar korodiye ala ede ka bo febe wa fuiti ala ne be ni min sala jene ne ni kanui wale musofle wane refle mise ka soro ka jene ya fuita ko fe ne ni kanundo wa allahu akbar ala ede ka bo jene ya nyatu yikam ni sera wala folo shekama ma nyetila ma kulotila ibise kata fuita ko fuita nye inni duwado amogo biye allahu akbar ala yede kabu njera wanna fulo ko so be ko amandiye ni sera namarama isera janfama isera tonyonima isera ka chie fema ala ka farda do dafa kuma sera kasore ebi chila iddi kunedu allahu akbar ala yede kabu me tabla ke taki allahu akbar korodini ngabiamba ye telewla amba me radio la bige ka fo fambe fe
alimami caman bɛ kɛ k'a fɔ bi sɔgɔmada in na mais wallahi wari de ka bon o bolo ka tɛmɛ Ala kan wallahi a denmuso ka bon a bolo ni Ala ye wallahi a muso ka bon a bolo ka tɛmɛ Ala kan n'a ko Allahu akbar a ne b'a f'i ye i daminɛ i ye kafiri fiɲɛ galo tigɛ Ala mɛn bon i ka denbaya ka bon Ala ye bi sɔgɔmada in na an bɛ kɛ ka cɛba dɔ de ladege min y'a yɛrɛ di Ala ma k'a denni kelen ci den min ka d'a ye ka tɛmɛ a ni kan mais a fɔra ye ka mɛsi bɔ i denmusow kun na o kun falen tɛ seli in na mɛsi la wa a fɔra ko e ka minisiku ni cakutu bɔ i denw na k'u sutura Ala ka suturala na u bɛɛ tɛ ni Ala kota finiw ye bi ha ne ko Ala ka bon i ye nkalon tigɛ i y'i ka denbaya bonya ka tɛmɛ Ala kan o la n badenw Ala ka bon o kɔrɔ min b'a la kundala surunyala o ye n den ye Ala de sabatilen don a ka saniya kan sɔgɔma ani wula fɛ wa tanu bɛɛ lajɛlen o bɛ ale Ala de ye Ala de sabatilen don a ka saniya kan Ala min ye fanga tigi ale min ye masakɛ yɛrɛ yɛrɛ yala Ala ye ne ye masakɛ sabu ale ti bɔ yen ko dɔwɛrɛ bɛ fɔ a kɔ wa dɔn ka bɔ yen ko ale fɔra o kɔ o tuma na a tɔ bɛɛ ye yɛrɛ nɛgɛnna ye ale de ye masa yɛrɛ yɛrɛ ye wulibali tɛ yan an bɛ Mali de kɔnɔ yan Kuluba y'an ka faama sigiyɔrɔ ye mais président joli de bɔra yen n'o kɔfɛ bi ta in bɛ yen a man ca Modibo Keyita de y'a daminɛ nka a bɛ kɛ ka si min bi Musa Ture fɔra a kɔ a bɛ kɛ ka si min bi ATT fɔra olu kɔ a bɛ kɛ ka si min bi Alpha fɔra o kɔ a b'a nɔ la bilen wa IBK b'a nɔ la bilen wa o bɛɛ jɔsira ka bɔ yen bi Asimu Goyita de bɛ yen wa a yɛrɛ bɔtɔ dɔ ye dɛ don dɔ la a y'a ja a m'a ja a bɛ bɔ yen min bi to yen o ye Ala de ye a kelen pe wahidul qahhar don dɔ la Ala bɛ dugukolo in furan fɛn o fɛn b'a kan a b'a bɛɛ don dingɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ bannen a bɛ ɲininkali kɛ limanil mulkul yawma yala masa ye jɔn ne ta ye bi san 40,000 Ala bɛ nin question in posé jaabi b'a ti sɔrɔ a la o kɔfɛ a b'a yɛrɛ jaabi al mulk lillahi al wahidul qahhar manil faris manil jabbar manil kafir manil latif manil samad manil awwal manil akhir manil zahir manil batin manil kafir manil qahhar wahidul wahid Ala b'a fɔ masa ye ne Ala de ta ye ne Ala min ye masa kelen ye karabali masa ne Ala de ta ye masaya ye Ala ni mi fɔ an ye de an ka to an ka danaya kan Ala ko in na ni fa nenina sabali ka to Ala kɔ ni ba nenina sabali ka to Ala kɔ ni donna kaso la sabali ka to Ala kɔ ni jɛnna Ala nɔfɛ bilahi cɛw jɛnna ka kɔ i ɲɛ Ala ka tiɲɛ minɛli la to Ala kɔ ko fanga da ye ale de ye don dɔ la i tɔɔrɔbɔ i degunbɔ e n'olu a bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ɲɛfɛ Ala min ye faama laadiri ye o don kiri bi ja laadiri de la Ala k'o don kiri ja an na Ala a kana silamɛya bila ko aw sɛgɛnna a kana Ala ka tiɲɛ bila ko aw degunna a kana Ala ka tiɲɛ bila ko aw ɲɛnina a kana siran Ala ka tiɲɛ dɛmɛli ɲɛ ko nin degun in b'a la nin tɔɔrɔ in b'a la a y'an ka diinɛ hinɛ minɛ a k'a degun lajɛ silamɛw ni anw tɛ dɛmɛbaa wɛrɛ tɛ an ka diinɛ na bi ye seli de ye min dira ko kana mɔnɛ bɔ silamɛya la min dira ko silamɛya k'a yɛrɛ wasa ni bi ye an ka cɛ seliw kɔ minnu bɛ ɲɛnamaya ni Ala kota ye mais anw taw bɛ kɛ ka ɲɛnamaya bi cogo di a bɛ kɛ ka ɲɛnamaya ni mun ye mun labɛn de bɛ yen seli fɛtɛli kama silamɛw a y'a ɲɛ dayɛlɛ k'a lajɛ o de la aw bɛ fo aw minnu ye nin mɔgɔ in foroki ka na aw minnu bɔra yɔrɔ jan ni yɔrɔ jan na ka na aw minnu nana fara an kan nin kungo kɔnɔna in na ko an ka jɛ ka nin seli in kɛ bilahi a y'a dɔn a ye sara ba 3 de sɔrɔ nin baara in na aw nana Ala ka seli kɛnɛ kɛ kira ka sunna a y'o baraji sɔrɔ wa k'a dɔn aw nana jihadu de la bi ni jihadu bɛ yen min ka bon a bɛɛ ye aw nana o kɛnɛ fɛ wa aw ye degun ni tɔɔrɔ minnu kɛ degun ni tɔɔrɔ minnu bɛ aw kɔ nin kɔfɛ bilahi o ye kumada de y'aw bolo min bɛ bila Ala ka kuma nɔ na aw ti don alijinɛ kɔnɔ abada fɔlɔ mɔgɔw ye degun ni tɔɔrɔ min ye aw yɛrɛ k'a ɲɔgɔn ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'an se silamɛya donni kɔnɔ diinɛ in yarabi Ala k'a ta fangaw d'an ma Ala k'o k'an ɲɛ Alaya bonya kama sɔli ala rasuli badow Ala de sabatilen don a ka saniya la Ala min ye se bɛɛ tigi ye bonya bɛɛ ni maa kɛɲɛ ko bɛɛ kɛbaa ye Ala min ye Ala in sabatilen don a ka saniya la Ala min ye masa ɲɛnɛma yɛrɛ ye n'a tɛ sa fiyewu yala Ala ye ne tɛ sa mais Ala kɔfɛ fɛn bɛɛ bɛ sa
wulibali do ala sabatile do aka saniya la ala mu ni masabado ala mu nabi mangutu ni fenye mi manganaye ala ka kisi o be cidenw kan watanu be ala de ye mi ye danfɛn bɛɛ daba ye an bɛ seereya k'a fɔ masi tɛ yen fo n'a kɛra ni ala in ye a kelen don jɛɲɔgɔn t'a la an bɛ seereya k'a fɔ muhamadu ye ala ka ciden ye kisi nama b'a ma n'i y'a mɛn an b'a fɔ ko ma tɛ ni ala tɛ o y'a sɔrɔ anw dalen don ala ko fɛn wɛrɛ de b'e kɛ la anw dalen don ala kelen de la wa ala kɔfɛ anw dalen tɛ fɛn wɛrɛ la nka anw dalen tɛ fɛn wɛrɛ la ko an bɛ ala ya to o ma ni ala in tɛ a kelen pe a kelen pe a kelen pe an da b'o de la kɛnɛmatu se ala y'o de ye ala kelen don fɛn wɛrɛ tɛ yen min kan ka bato ka fara a kan nin ye kumaba ye nin ye kumaba ye waati kurunnen don n'o tɛ n'an jɔra yan fɛn wɛrɛ b'an caman bolo ka bato min ni ala tɛ kelen ye dɛ bilahi sabu ala bɛ a kelen bɛɛ don a bɛ fɛnba damadɔ de ɲini a belebeleba ala ko cogo min i kɛ dan ye ala k'o k'a kɛ cogo min e k'a kɛ ten mɛ e ko ala kelen don mɛ ala ko mun man ɲi joli la ne bɛ ka k'o kɛ ala ko mun ka kɛ ne bannen don o ma o tuma na ala ye kelen ye o cɛ man ɲi e da dɛ ala ye kelen ye o ka ɲi maa de da min y'a to ala t'a la k'a kɛ ala ta ye o de kan k'a fɔ ala ye kelen ye ala k'an kɛ nin fɔba ye a tiɲɛ kan an bɛ seereya k'a fɔ muhamadu ala ka jɔ don a ka ciden don ala ye kira min ci ni bonya bɛɛ ye kabakobaw bangebaa kɔɲɛw funtira ka bɔ kira min tɛgɛdenkɔniw fɛ ci la k'a ka sahabaw lamɛn sulhudaybiya bɛ kɛ don min na hijira san 6nan san min u ye balamini da ɲɛ ko a ti don Maka a n'a ka sahaba k'u k'u ka jigin kɔfolo dɔ kɔnɔ ko ji ti yan u haminen kira y'a tɛgɛdenkɔni 5 dayɛlɛ a kɛra i b'a fɔ worobinɛco a kelen kelen bɛɛ k'u ka minɛnw fa k'u ka forokow fa kɛ kɔ woyo ka bɔ a tɛgɛnkɔni ni ɲɔgɔn cɛ u y'u min k'u ko nin kɛra kabakoba dɔ ye sɔhibul mujizati ye min jira hijira san 6nan san min n'a ye bagan t'a labɛn n'u ma sɔn a ka don an y'a ɲini ala fɛ a ka kisi nama caya kira in kan a n'a somɔgɔw a n'a nɔfɛtuguba ɲuman bɛɛ badɔ a k'a dɔn an bɛ donba de la don min n'an bɛna ɲɛnɛmayali kɛ an fa ka suna na n'o ye barahima ye kalilu rahman a k'a dɔn bi don ɲɔgɔnna dɔ de la ala ye barahima yamaru ko a kɛ a denkɛnin kelen kantigɛ denkɛnin kelen min nin don la a ka d'a ye ka tɛmɛ a ni kan a ka bɔ a bolo n'a ni foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ibrahima bi den ni fɛn min sanga nin don la wallahi a ye ala ka yamaru labato ala n'i ko cogo min b'a kɛ ten o de la n badenw waati korona mɛ laya a bɛ maa caman bolo bi k'a faga wallahi n'i ye da ka saga kun fo k'a taa lahara n'a y'a mɛn saga bi dugu min na a tɛ se yen kuma tɛ ko ale ka saga bilahi sadiri kuma tɛ a kɔrɔ de don bamanankan ko ten la yafa ka saga ni saga faga don don o don an tɛ saga faga wa don o don an bɛ tɛ saga faga wa mɛ mun de ye laya bonya k'a ɲini an fɛ kɔrɔ min b'a la kun min b'a la wa kɔrɔ ni kun wɛrɛ t'a la dɛ ko an bɛna ala terikɛ ladegi mun de la ko nin don ɲɔgɔnna dɔ la a y'a denkɛnin kelen minɛ den wɛrɛ bɛ sɔrɔ a fɛ ni den min tɛ a jigi tɛ den wɛrɛ sɔrɔ ni ka ni den min tɛ den min bɛ sɔrɔ fo san 90 ni kɔ walima san 100 ni kɔ tɛmɛnen kɔfɛ a y'o de ta ka sira ala ɲɛ k'a b'a kantigɛ ala ye ala y'a kuma bɔ ni saga ye an filɛ k'o de ladege mɛ ala m'a fɔ e k'i den faga a ko i k'u bila ala ka sira kan e sɔnna k'u bila ala ka sira kan ɔ ne ko e bɛ Ibrahima ladege i b'i yɛlɛ i yɛrɛ la wa i b'i yɛlɛ ala de la ala m'a fɔ e k'i denw faga a ko i ka jogo ɲuman de d'u la est ce que e ye jogo ɲuman don i denw na wa est ce que i y'u bila jogo ɲumanya sira kan wa o la ne ko e bɛ Ibrahima ladege i b'i yɛlɛ i yɛrɛ la wa walima i b'i yɛlɛ ala de la o la n badenw kalilu rahman a ye ala ka yamaru labato n'a bɛɛ dili ye ala ma a bɛ ala sɔsɔ a bɛ ko bɔ ala ta la a nana den kantigɛ ala y'a kuma bɔ ni sagatigi ye o saga de filɛ an bolo bi n'an bɛ kɛ k'a faga Ibrahima ladegeli kama an b'a ɲini ala fɛ ala k'an daw ka laya ye ya rabbi bonya minnu fɔra a la ala k'a bɛɛ y'an taw la ala k'o kɛ kira kama sɔnna ala rasuli laya bɛ bɔ saga de la o y'a fɔlɔfɔlɔ ye ni saga ma sɔrɔ min kan a bɛ bɔ ba la a bɛ bɔ misi la a bɛ bɔ ɲaamɛ la laya bɛ faga seli kɔfɛ tile 3 ni min sera k'a faga bi alimami ta fagaden kɔfɛ yanni tile binni cɛ i mana waati o waati sɔrɔ o kɔnɔ a bɛɛ ye layafa waati ye ni alimami ta fagara fo ka taa tile bin o waati bɛɛ ye layafa waati ye o kɔfɛ sini y'a dɔ ye
siningɛnɛya dɔ ye o kɔta fɛnɛ n'i y'a sɔrɔ o la nin bɛɛ ye layafa dɔ ye ala k'a nɔgɔya an ye an bɛ minnu fɔ ka ala k'u ka laya yɛrɛ ye ala k'o kɛ kira kama sɔla ala rasuli an bɔlen kɔfɛ yan layafaw kɔfɛ baaraw la belebeleba an kana ɲinɛ an ka balimayaw dilanni kɔ an kana ɲinɛ an ka sigiɲɔgɔnyaw dilanni kɔ an kana ɲinɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ kɔ o ka bon ala bolo ka tɛmɛ an ka baara bɛɛ kan an bɛ selimafo minnu kɛ ka don ɲɔgɔn kan ka taa ɲɔgɔn fo jɔyɔrɔ b'a la ala bolo an ti foyi kɛ seli la an b'a ɲɔgɔnna sɔrɔ min na wa a y'a janto a kana sɔn fiyewu fɛn min tɔgɔ ala kota a ka surunya o la don si la kuma tɛ seli don ma kira ko maa min ye ala kota seli don ani maa min ye ala kota lahara jɔ kɛnɛ kan jahanama bɛ yen alijinɛ bɛ yen mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ yen danfɛn bɛɛ bɛ yen ala yɛrɛ bɛ yen maa min ye ala kota o kɛnɛ kan ko ani maa min ye ala kota seli don k'olu de jurumu ka kan wala y'a janto a la fɛn o fɛn n'o ye fɛn ɲaminɛw ye a kana sɔn a ka surunya si la ala k'a ka kisi nɛɛma caya Mustafa kan ala k'an ka seliw caya an ka jamana faso mali ala ma ɲɛma jɔra ala ma jamana in lafiyara degun ni tɔɔrɔ minnu bɛ ala ma bɛ wulila an ka faamaw ya rabbi ala ma n'u dɛmɛna ala ma n'u sen sabatira u ye jamana lafiyali min ka nin ya rabbi a ti ɲɛ ni fanga ni se min tɛ ala ma nɔgɔya u ye ala ma n'u kisira ala ma n'u tagara jamana in ala ma den bɛɛ dɛmɛna ala ma jagokɛlaw dɛmɛna ya rabbi ala ma fonctionnaires dɛmɛna ala ma kalandenw dɛmɛna ya rabbi ala ma bololabaarakɛlaw dɛmɛna ala ka mɔnikɛlaw dɛmɛ ala ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ala ka baara la kelen-kelen bɛɛ dɛmɛ ala k'an yɛrɛ karamɔgɔw dɛmɛ ala ka kalandenw dɛmɛ ala ka hɛrɛ sɔrɔ an bɛɛ kan ala ka lafiya di an bɛɛ ma ala ka degun wuli ka bɔ an bɛɛ kan an bɛ fɛn o fɛn bɛɛ n'an ka hɛrɛ b'a la nin bɛɛ in kana ban fɔ ala k'a d'an ma an bɛ sira fɛn o fɛn ɲɛ ala k'ala ya don an n'an bɛɛ cɛ ala k'o k'an ye kiraw bonya kama sɔla ala rasul subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kutuba sanuma lamɛnnen kɔfɛ waati min na Faruku sani maaw ka taa u ka lahiyaw kan sɔgɔ baw mun den ale fana de kan ka bila a ka jamakulu ɲɛ maa minnu dara ala ka tugu a la olu fana ka sɔrɔ ka taa u ka lahiya kan sɔgɔ wa baw mun den baara ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen waati min na a y'a dankɔrɔba sɛnsɛn ka bɔ misiriba kɔnɔna la lahiya jɛma a ɲɛsinnen kɔrɔ ma Faruku y'a kantigɛ nin cogoya in de la. Kantigɛli baara ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen waati min na silamɛw cɛw ani musow denmisɛnw ani maakɔrɔw u ye silamɛya duba u ye yen magɛn pour ka se ka taa u yɛrɛ masurunya ala la hali bi ni sababu ɲuman Faruku a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen foli ye an sera yen waati min na Faruku bisimilala silamɛw fɛ a nisɔndiyalen fari foninen a y'a sigi kiraw ni nabi ɲumanw olu sigiyɔrɔ la kuma ma janya kumakɛlaw kumara zigiridalaw olu ye madu dɔnkili dumanw da o tɛmɛnen kɔfɛ bureau international maaw olu ye foli kɛ jɛden bɛɛ tɔgɔ la Faruku yɛrɛ sɔrɔla ka kuma tasa ka yafadeli kɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma min fɛnɛ sɔrɔla ye an ka jɛn ka o seereya. An bi ala fo ka ala tanto ka ala barikada ala min sɔnna ka bi sɔgɔmada sanuma in ka o yira an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na. An karamɔgɔba an ka kuduwa an bilasirabaga an bajuru samaba silamɛya futinɛ yelen ala ka kabako a ka diinɛ kɔnɔna la ala ka diinɛ waraba ala ka ambassadeur dugukolo sanfɛ Mahamadul Mustafa Tiɲɛtaba an bi ani a zuriyaw bɛɛ fo Kani Shekmar ani Mohamed Shekmar olu u baden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen an bɛ u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn dante foli ani waleɲumandɔn min na ka an tantiw ka u kɛrɛnkɛrɛnni foli ye danfoyi ti foli ye ani waleɲumandɔn min na ka silamɛya duba kɔnɔden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na k'a f'u ye ko u sanbɛ sitigiya la ala ka sangɛrɛ yira an na ala ka sangɛrɛ yira an na ni wasa ani kɔrɔta ani jidi ani ɲinifɛnw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔli ye ala k'u k'a ka alaya kama kira bonya kama sɔli ala rasuli ni révolution ikmalini islamiya jɛdenw minnu ni olu ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ka fara kanuɲɔgɔnw kan selikɛnɛ jiginnen kɔfɛ k'a fɔ an kana Faruku sanbɛ kana yafa ɲini kɛ a fɛ ni se
setigi ala fama o ka jɛ programme na bi sigi kɔfɛ sisan ni an yɛrɛ damaw ye ɲɔgɔn fo sini n'a jɛra Alahu subhanahu wa ta'ala ye selifana seli fo ka taa se fitiri waatiw ma Faruku a bɛ jamakulu bisimila duba kɔnɔna la yan samɛfoli okumu kɔnɔna la sini dimanche ani tɛnɛ ani tarata o tile 3 n'a jɛra Ala ye an ka fara ɲɔgɔn kan wajibi bilen don ka se ka na bonya segi Faruku ma a ye ɲumanya minnu kɛ an ye ni setigi ala fama o ka jɛ komite bɛ o la ka taa se kalanbulon kelen bɛɛ lajɛlen ma ani kanuɲɔgɔnw ni setigi ala fama o ka jɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ ni Ala ye sini kunɲɔgɔn jira an na 8h waati an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka an tile direct ka taa fɛn min ye Sabalibugu ale kaburudoba o kɔnɔna la ka se ka taa seliba ale foli baaraw ka taa olu la tɛmɛ i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogoya min na ni Ala ka jɛ nka sani o bɛɛ cɛ sa an bɛ wele bila sisan Amidu Sangare ma i kuma di ni silamɛya jɛdenw tɔgɔ la a ka bɔ kana samɛ foli ani dakurɛ 2 welekan minnu bɛ a bolo kana olu lase sɔli ala rasuli Amidu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمي كما دامنني أنا سبب نمفلي كلوبالي نوي إسلامي أن يجعل كاري ودو cɛkelen min ni a y'a ka ɲɛnamaya saraka yasa kira kisi ni nɛɛma b'a kan a taara ka diinɛ to minɛ sanuma min kɔnɔ a ka se ka segin o kɔnɔ a nɔ la o la an b'an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn a ka kutuba sanuma ninnu na a n'a ka ladilikan sanuma ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini Ala fɛ yarabi labankoɲuman Ala k'o di an ma yarabi a ka denbaya Ala k'a k'a sago ye karamɔgɔ alhamdulilayi an b'a fo ka barika da bamanan ko ten ko sababu ko i kana ji d'a ma i kana to d'a ma nka karamɔgɔ sababu o ye Bahumu Kɔnɛ ani Baba Seru ye an jɔra yɔrɔ o yɔrɔ n'an ma ɲina an bɛ dugawu k'u ye yarabi u bɛ da yɔrɔ min na Ala k'a kɛ hinɛ da yɔrɔ ye yarabi u bɛ da yɔrɔ min na Ala k'a kɛ hinɛ da yɔrɔ ye Ala k'a n'u fara kira ka jama kan Ala k'o kɛ ciba bonya kama sɔli ala rasuli o kɔfɛ an bɛ karamɔgɔ ka denbaya sanuman bɛɛ kɛrɛnkɛrɛn ni foli ye an ba sanumanw ka taa se an ka sekow ma an ka sedatu an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na yarabi Ala k'u kɛ kɔtɔbagaɲɔgɔn ye an karamɔgɔ ye Ala k'u kɛ kira bonya kama sɔli ala rasuli o kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di kɛnɛ hadarabaga bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ yan bi tɔndenw na kanuɲɔgɔnw na silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ka foli b'an bolo yan sɔgɔmada in na ka ɲini Ala fɛ yarabi san caman seli Ala ka yira an na an karamɔgɔ yarabi san caman bɛ Ala bolo Ala ka yira an na la a ka denbaya Ala ka k'a sago ye yarabi ikmali ni silamɛya Ala ka barika don jɛ in na yarabi Ala ka jɛban se yɔrɔ la Ala ka jɛbaw se yɔrɔ min na Ala ka tɛmɛ yɔrɔ ka jɛbaw dɛsɛra yɔrɔ min na an karamɔgɔ juguya min duguna kɔ ani min bangena Ala ka don a n'o cɛ yarabi Ala ka kow ka sago ye a ɲinibaga jugu Ala ka kudu ma mun ɲina kɔ Ala k'o kɛ ciba bonya kama ala rasuli ni yɔrɔ in na an bɛ an badenw kɛrɛnkɛrɛn ni foli kɛrɛnkɛrɛn ni Ala jɛdenw layidutigiw minnu ni u y'a saraka k'u yɛrɛ kun saraka k'a fɔ an bɛna an karamɔgɔ fo yanni an ka taa maga an ka baganw na nin yɔrɔ ni gɛlɛya caman bɛ ɲɔgɔn na jɛdenw na kɛrɛnkɛrɛn la sabu n'i y'a ta k'a lajɛ ikmali ni silamɛya an karamɔgɔ b'u fɔ cɛ in minɛbaga a camanba i b'a sɔrɔ kow ma ɲɛ kow ma tiɲɛ mais alhamdulilayi bi wallahi a caman bɛ minnu ye karamɔgɔ ka kuma faamu wa u b'a kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na o la an bɛ dugawu k'u ye ani kanuɲɔgɔn gɛlɛnw an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka ɲini Ala fɛ yarabi san caman seli Ala ka yira an na yarabi san caman seli Ala ka yira an na Ala ka yira an na ni kɔrɔta ye min ka bɔ ni ɲinan ta ye Ala ka yira an na ni se ye min ka bɔ ni ɲinan ta ye Ala k'o kɛ ciba bonya na karamɔgɔ yɔrɔ ma kama an bɛ hakɛto da an ka fɔlenw kan yan nɔ o la foli minnu bɛ kɛ seli kɔnɔna la an bɛɛ lajɛlen ka hakili to a la sabu fɛnw de don minnu ni dan tɛ a la an minnu ni Ala sɔnna ma ka an kɛrɛnkɛrɛn ni tiɲɛ minɛlen n'an bɛ sigida kelen na ka n'an karamɔgɔba fo sabu a ye min fɔ an ye Ala ta don kira ta don wa fɛnɛ a y'a nin di ka nin saraka o la bonyamasegin foli ka n'o k'a ye k'a samɛ o ye diyagoya an kan fo n'an kɛra fitiri wale o la an b'a ɲini Ala fɛ yarabi baara ninnu Ala ka bɛɛ latɛmɛ an bolo hɛrɛ Ala ka kɔ k'an bɛɛ ma wasa ani kɔrɔta ni jidi ye Ala k'o kɛ kira bonya kama an karamɔgɔ yɔrɔ ma kama an bɛ hakɛto da an ka fɔlenw kan yan nɔ ni kuma minnu fɔcogo jɛngɛnna o ye an ka kumadɔn danyɔrɔ ye ani an ka faamu danyɔrɔ hakɛto bɛ fɔlen bɛɛ kan sɔli ala rasul wasɔli Amidu Sangare an b'a fo ka barika da dante foli ani waleɲuman dɔ min na nin fɛnɛ dayɛlɛnnen bɛɛ lajɛlen
n'a jara ala ye sini kɛnɛ seli dɔgɔkun kɔnɔna la sani ziyara cɛ an kana karamɔgɔ fo nka min wasalen don an ka fara ɲɔgɔn kan ka n'a kɛ sini selifana seli ka taa bila fitiri la sini kɛnɛ ani tarata o de kanunen don ni sitigi ala fama ka jɛ baw mun de ani ba seru ka kokoyo baw mɔgɔnɛ ka jiwoloba ani ba seru ka yirisumaba Faruku aw kan ka fo dugukolo sanfɛ ka sabu kɛ a ye baara kɛ dugukolo sanfɛ kɔrɔfɔ ti janya baw mun de kɔrɔfɔ b'aw bolo sɔli ala rasuli an bɛ jamasanuma in bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka kan kulubali kanuɲɔgɔn gɛlɛn minnu bi yan Mohamed Kebe bi yan ka bɔ Sebeni kɔrɔ Dantɛ a bonya na siga t'a la wallahi hɔrɔnya ye ko laban ne ye cɛ dɔ bɛ se k'a daminɛ nka o tɛ se k'a laban siga t'a la fewu Kebe an b'a fo a n'a ka kan k'a ɲini ala fɛ ya Rabbi ala k'a n'a sutara amin ala k'a ka hɛrɛ bondaw yɛlɛ an n'a ye amin ala ka san caman siri jira an n'a la amin ala k'o kɛ kira bonya kama amin sɔli ala rasuli sɔli kanuɲɔgɔn minnu bɛ se ka na k'a sabu kɛ daruraw ye kulubali banako ye dɔw ta ye voyage ko ye dɔw ta ye ani degun caman ya Rabbi ala m'a bɛɛ nɔgɔyara amin ala k'o kɛ ala ya bonya kama amin kira jateyɔrɔma kama amin sɔli ala rasuli moro ni sigi ninnu bɛ ga Faruku yɛrɛ la e yɛrɛ kuma bɛɛ fɔ k'a ban mɛ a bɛ kɛ ala min kama a mɛn bon ala ma fɛn kan ka kɛ ala kama min ka bon ne nin ye o de kama a bɛ bɛn an ma seli nisɔndiya a ɲali n'a kɔnda a bɛ kɛ ala de kama ni ala ko bɔra a la a bɛ kɛ kota de ye wulibali don o tuma na an yɛrɛ bɛ nisɔndiya ne nin sigi in ye k'a sɔrɔ an ɲɛ bɛ degun ni darula miliyɔn de la an bɛɛ la nin sigi in na mɛ an bɛ nisɔndiya n'a ye sabu an bɛ kɛ k'a kɛ ala kama ala k'a sara an ye alijɛnɛ na ala ka nin kɛ k'an sigi ala ka arisi suma kɔrɔ ya Rabbi ala ka nin k'an ye alijɛnɛ donsara ye ala k'o kɛ kira kama sɔli ala rasuli k'a fɔ Amidu Sangare mɔgɔw bɛna Faruku faamu wallahi billahi tallahi diɲɛ yɛrɛ de bɛna Faruku faamu kuma tɛ maa damadɔ ma a kana perese a kana perese ni ala sɔnna min fɔra ala ye ala y'a mɛn ala sɔnna wa aw ni ne an bɛna a jaabi ye tarama faamuya an mago bɛ min na an bɛ fɛ min kɛ ko in yɛrɛ mago bɛ min tigi la ni ala sɔnna a bɛ kɛ ten ya Rabbi ala ma kɛra ten ala k'a k'an bɛɛ ɲɛna ko ye ala k'o kɛ kira kama sɔli ala rasuli Faruku bɛ yafa ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ k'a satan ni hikmati islamiya international Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna farajɛla kɔntina bɛɛ la tɔndenw ni jɛdenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ moro jɛ ka gɛlɛn a fɔra ko ala kama kanubagaw ala kama jɛɲɔgɔnmaw lahara k'u bɛ sigi arisi suma na nin ye kumaba de ye o b'a jira ala kama jɛbagaw olu bɛ fɛn dɔ yafa ɲɔgɔn ye ala kama ka fɛn dɔ ku ɲɔgɔn ye ala kama ka fɛn dɔ to ɲɔgɔn ye ala kama ka jɛni fɛn dɔ ye u ni ɲɔgɔn cɛ ala kama ni ala kama kanu tɛ u t'o yafa u t'o kun u ti jɛ n'o ye o tuma na n b'o ɲini aw bɛɛ fɛ Faruku ye fɛn fɔ maa o maa ma n ye fɛn kɛ maa o maa la kuma fɔcogo kama n b'a fɔ ten an ka kumaw kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ fiɲɛ kɛra yɔrɔ min na walima waleya dɔ la fiɲɛ kɛra yɔrɔ min na an b'a ɲini aw fɛ ala kama silamɛya diinɛ kama an jɛra min kama a ka yafa Faruku ma wa ala y'a seere Faruku yafara kanuɲɔgɔn bɛɛ ma an yafara tɔnden bɛɛ ma wa an yafara diɲɛ bɛɛ yɛrɛ ma ya Rabbi ala ka yafa bɛɛ ma ala ka san wɛrɛ ɲakumana jira an na ka jira an na ni bonya ni kɔrɔta ni hɛrɛ caman ye ya Rabbi ala m'an siw janyana ala m'an siw barikara ala k'an garijɛgɛw barika ala k'an ka fɔtaw barika ala k'an ka kɛtaw barika ala k'an ka sɔrɔ barika ala k'an bɔnaw barika ala k'an ɲɛ barika ala k'an kɔ barika ala k'an yɛrɛkun barika ala ka barika don an ka wale bɛɛ la ala ka barika don an ka ko bɛɛ la ala ka barika don an ka kɛta bɛɛ la ala ka n'an barika ntanya ya Rabbi ala ka hinɛ an ka forow la ala k'u dayɔrɔ nɛɛma an jugu ala k'u kɛ i b'a fɔ an b'a fɛ cogo min ala k'u kɛ kira laban bonya kama sɔli ala rasuli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin kulubali
ni baara ninnu bɛɛ kun cɛra nin cogoya in na k'an bɛ da o sɔrɔla ka kɛ silamɛw ye ni Alahu ka jɛ ye. An b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma ko aw sanbɛ sanbɛ Ala ka sanyɛrɛ yira an na, Ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati. Faso Mali, Ala ka a kolo suma, Ala k'an ka fanga tigilamaw, Ala ka u fanga se, Ala ka limaniya di an bɛɛ lajɛlen ma. Baw mun de ani ba sedu ka ɲansɔrɔ bali, Ala ka sagoya kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ a ye. Ala ka wuli ka jɔ, Ala ka o sabati an bɛɛ lajɛlen bolo. Ala k'an ŋaniyaw kɛ Ala ye. Silamɛya diinɛ Ala k'a kɔrɔta, Ala k'an fara kɔrɔta baw kan. Ala k'o k'a ka Alaya kama, kira bonya kama. Sɔli ala rasuli.